ale fɛɛrɛ min sɔrɔ min ye u ka du u kɛrɛfɛ du minnu tugulen don ɲɔgɔn na u y'a bɛɛ lajɛlen sanfɛla kɛ pano ye dutigiw ye dɔɔni bɔ fala ye wa fana min ye pano in ye o fana kɛlen don ka don u ka forage la ji fana bɛ sɔrɔ ko nɔn tɛ wa ko énergie kɔni olu ni énergie cɛ olu yɛrɛ t'a san dɔn yɛrɛ ko anw bɛ ka kule ko tile 2 tile 3 k'olu t'a ka jugu o bɛɛ ye wa fala ye fɛn dɔ fana bɛ senna f'an k'o fana fɔ maaw ye maaw bɛ courant sonyɛna ka di maa minnu ma u bɛ ka courant tigɛ o la han ni minnu kɔni ta ye courant jɛlen ye o dɔnna o fɔra o banna n'o tɛ Guinée fana b'o baara fana na dɛ pour que mɔgɔw fana k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ courant soɲɛ o tɛ se ka to sen na n'an bɔra an bɛ taa Sikaso halisa ale jiko kelen don Sikaso CSRF ale ye jibondo kura sɔrɔ jibondo in sababu ɲuman ye jumɛn ye baɲumankɛtɔn min bɛ yen n'o ye Ba Ali Sanogo ye ale de y'o ta ka di u ma min ye nin ye u y'a yira sa kɔni ko a ka dɛmɛ don sefa wari miliyɔn 6 min ye 140,040 fala ye o de donna ka forage in k'ale dilan wa min ye forage in ye CSRF kɔni n'a bolomada yɔrɔw bɛɛ lajɛlen sisan nin waati in na maa minnu bɛ baara kɛ ale kɛrɛfɛla la k'olu ka ji sanuya ko ma nɔgɔya nin wa min ye baara in ye ko ka foli ta ka ɲɛsin baɲumankɛtɔn Ba Ali Sanogo a n'a ka cɛdenw ma n'u ka baarakɛlaw an sɔngokaw fɛ yen baara bɛ sen na yaasa musow olu bɛ se ka bolo ci cogo min boloci min bɛ u ka bana bɛ n'a fɔ ma ko col de l'utérus npogotiginin fɛn fɛn si ye san 10 sɔrɔ k'u kan ka olu bɛɛ lajɛlen bolo ci wa u y'a yira sɔrɔ k'a fɔ k'u bɛna don du ni du ka se ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw bɛ se k'a faamuya cogo min na sabula min ye musomanin ba 3 ye o de kɔni bolo kan ka ci nin waleya in senfɛ an sɔngokaw fɛ yen Kucala karamɔgɔw kalan bɛ ka kɛ olu kunna musomaninw la bololamisɛnnin min ye ka degun ta ka ɲɛsin olu ma u bɛ se ka ban cogo min école karamɔgɔ 40 olu wulila sa ka na baro sigi min ni tribunal de première instance procureur bɛ Kucala kɔnɔna na ale y'o hakilila falen k'u fɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka sigi sen kan nin ko in bɛ se ka ban école karamɔgɔw ni kalandenw ni karamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ cogo ani kalandenw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ hakilina ɲumanw ni baara kɛcogo ɲuman na sa yaasa min ye ekɔlisow kɔnɔna na bololamisɛnya ka ɲɛsin npogotigilakaw ma o bɛ se ka ban cogo min baara in ale tali kɛ o la Masinakaw fɛ yen mɔbilibolilaw ko k'olu tɛ nord da fala ye ka bɔ Masina ka na Bamakɔ kari kelen ma bɔ kunun ko sabula o y'a yira sa k'a fɔ ko min ye karitigiw ye olu ye kibaruya sɔrɔ Bamakɔ ni Segu Zanbugukaw fɛ yen maaw ka mɔbiliw u n'u kɔnɔminɛnw jenini min kɛra k'olu b'u cɔfɔlɔ ko fo basigi ni lafiya ni hakilisigi ka na o la sa Masinaka minnu kɔni tun y'u kɔngɔn fa k'u bɛna ni saga ye Segu dɔgɔ la ka na tɔ di anw Bamakɔkaw ma ya fala ye olu bɛɛ lajɛlen jɔlen don nin waati in na ko siran kɔni bɛ ka barika bonya an b'a fɔ yen u ka siran bila fala ye ka wulikajɔ min baara min bɛ senna bi wolomasiri tabaw fɛ u ka kibaruya ɲini olu fɛ yaasa mɔbili ninnu jɔlen kana to dugudenw olu fana ka taa ni ka segiw ka se ka nɔgɔya Burɛmukaw fɛ yen ko sage-femme ko gɛlɛya bɛ fala ye dɔgɔtɔrɔmuso minnu bɛ maaw dɛmɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u y'a yira sa k'olu kɔni o gɛlɛya bɛ yen 7 dɔrɔn de bɛ yen k'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ baarakɛyɔrɔ o ye 25 ye bi in na sa ko welewelemada de dalen don sa maa minnu bɛ yen olu bɛ se ka na baara kɛ cogo min n'o tɛ min ye sage-femme ka baara ye fala ye maa minnu bɛ yen n'olu kɔni wele k'u yɛrɛ bila sa k'a fɔ k'u b'a baara kɛ fu falaki n'o ye bénévole ye olu de kɔni bɛ yen yalama a dɔnko bɛ olu la wa a fɛɛrɛ bɛ u bolo wa o fana ka tɛmɛ ka bɔ yen dɔgɔtɔrɔso minnu fana bɛ Burɛmu kɔnɔna na k'a caman kɔrɔlen don min ye yɔrɔw nɔgɔlen don o baaraw fana bɛ se ka kɛ cogo min na musojigi yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ la Burɛmukaw ka laɲini ye o ye fala ye Air Burkina ko yaasa Mali an kana to kɛrɛfɛdɛn na olu ye dɔ fara u ka pankuru a waati kan k'a daminɛ sa ntɛnɛn na ka taa bila fo sibiri la ni tarata yɛrɛ bɔra a la pankuru bɛ taa don o don Bamakɔ yan ka taa Burkinakaw fɛ yen wa a bɛ bɔ yan fana ka taa Senegalikaw fɛ yen n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ u tun b'a kɛ sibiri ale ni ntɛnɛn ko sa kɔni ntɛnɛn b'a la tarata de t'a la k'a daminɛ sa tarata la tarata n'o bɔra a la don bɛɛ pankuru bɛ Bamakɔ yan Air Burkina tɔgɔ la ɲɛmaayaso a ko ko baara in kɔni bɛna daminɛ kununko ka taa bila sa mɛ kalo tile 24 o y'a kun fɔlɔ ye min donna sɛbɛn kɔnɔna papiyew kɔnɔna n'olu jara tigɛra ka ban Sanogo ale ye chef d'escalier ya fala ye Air Burkina tɔgɔ la an bɛ Air Burkina baarakɛlaw olu bɛɛ lajɛlen fo min ye hijiko ta na fanfɛla la sa an dɛmɛbaga jɛkulu min bɛ yen n'o ye Duniya Travail fala ye k'u ka hijidenw olu ɲuman sera mɛ kalo tile 5 Ethiopian fɛ filananw olu fana sera mɛ kalo tile 7 Ethiopian Airlines kelen fɛ min ye kununko mɛ kalo tile kunasini ko mɛ kalo tile 10 u ka jɛkulu sabanan fana sera u ko bisa min ye mɛ kalo tile 12 ye ni Ala sɔnna ma min ye Mayiga ye a ko k'a ka hijiden tɔw bɛna na se kɛnɛ kan ye minnu kɔni sera ye ka b'a fala ye
olu ye munumunu salo kɛ min ye rasulu n'o ye kiraba sanuma ye alakira Muhamadu u taara ale ka misiri la n'o ye Kuba misiri ye a bɛ fɔ kulu ma ko Udu kulu u taara o lajɛ Bakiya kaburu do nka yan'u ka taa ɲɛfɔli minnu kɛr'u ye duniya travel maaw fɛ an ka jɛ ka o filɛ. إنما يتقبل الله من المتقين على بمينك مغمم بلو ويمغمم سرنا عليه donc awdi ja tuba beleje na baro kasi Allah subhanahu wa ta'ala kam yara yirate to gonite wa video photo ta chama kana tani ka tambe saka foi kana do ta mais yan fait abi wati ka teli oma ijija Qur'an kalana ni bisola ni seko ka kola sibi bolo ka zikruke hali ka kana occasion de l'eau et quand il y en a meilleur qu'on a répété à la doron de bodo on voit fait mais follow amakanga kilomoka nindi frère o yanyo yaba mo chaman sellaya ni desete au kana selia c'est ni obe almami nyef obe almami nyef ni desebe problème tala ina fo ni yoro fara focus ya problème tola mais place be au kana yanko parce que en fait avec des fois dans la cellule alors à la question donc voilà aba biziara adabora yorofla mais o yorofla be muso tido ore noye alakira sallallahu alaihi wasallam ani abubakar ani umar ani o saba lube konana o nyebe dingana maina benye bola lube ode koro lube ode jugoro donc muso tido chaw debi amanya chaw debi do ya kata munumunu kata do ku ye fembe ke munumunu sino direct de da do inde bido direct la mais si ça jama kama maye munum fle ka do chamachelna munum de ta munumunu ka do kata teme anye munu hira video la ni photo la hanni dona rawda la tita teme yu si ça halni chaw yara dona chaw mun dona rawda la tisa ka teme bina boyan donc minum bita exceptionnellement kata ziar la ulu de ronde bi seka teme o yoro ndu muso teta donc wala ambitana ya nansera akutlena na foli min tanga ke amba fo nyoga fe kadwa o aflana oye bakira kaburu baso o nyebe kogola yan fe kare doron de be ani misri kare kogote kare doron de bonyo o fala chawde bido sino naw kumbido akumbi bo kaboko chanon parce que ni dona nga kabur sola karo be yan fe nimbe yan fe joni be yan fe yang ate abiki nyana be dem sono ke telba akal du fana ala do be ba akaburu sen ka toy o bebe to mun bido ulu biske kataye mais ulu fe muso ti do kuma kele aba donc wala o fana bi gere explication min kanga ke ambu okay foli min kanga ke ambu okay ami segi kana oye biwula ina tai sunu soma chaw de bina do ulu ko ni bido ya wa bido ya kuma min kanga fo ulu fane sine dalo yira na o weekend samedi soma ni alo yira o de ziara bayre lambora ni fajiri gina dolo anga segi kana hotel adarka dun dolo ka keni vert ne bleu keni bleu au début de 6h30 Karubina Alimin Tora va bien dans Mita Kitore samedi rendez-vous 6h30 rendez-vous 6h30 samedi maga ma fo folore ziara isitu o yora famana ya rabbi ala kabine amina ya rabbi awa falai minye dunia travel mauye u ya be fe zan ra kun da ngo muso tu do ro lawo anyen famia man soro ni ko ina sisa amta minye nyare la kaburu do la
kunungo Mamadou Konate ale ka soma yɛlɛmali san 70 baaraw kɛra ye sɔgɔmada joona fɛ professeur Ali Nun Jalo ka fara Turkikaw ka lasigiden kan ale ni Musa Konate ani Janaba Konate u ka denbaya maa bɛɛ lajɛlen mɔden fara tulomasaba ni fufa fu kan u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ kaburudonna ka taa tasibila kɛ sɔgɔmada fɛ Kiba Jalo tun bɛ ale min sɔrɔ an ka jɛ ka o jaw filɛ. Ne bɛ minnu fɔ a ye Konatela famille bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Mamadu Konate a fatuli bi y'a san 70 ye bi y'a taali san 70 de san o san an bɛna ka na balima ni sinji a denw a n'a mɔdenw a n'a balimaw a n'a sinjiw a n'a baaraɲɔgɔnw an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka na kaburudo la yan ka na dugawu k'u ye k'a ɲini Ala fɛ Ala ka hinɛ na k'a ɲini Ala fɛ Ala k'u ko barika k'a ɲini Ala fɛ Ala ka lahara sɔn sumaw ye u bɔnɔ a bɔkolo parce que ale kɛra cɛba de ye diɲɛlatigɛ la a n'an diɲɛ kɔnɔ ni a taali cɛ a y'a ka diɲɛlatigɛ bɛɛ lajɛlen sacrifier Mali bɛɛ de ye farafinna bɛɛ de ye ale bɛ farafinw ka kɛlɛ bila ka indépendance ɲini ka di farafinw ma ka di Mali ma alhamdulillah rabbil alamin n'o taara o ye maaba de ye o de y'a to ni jama ma se ka fara bari ni maa min kɛra ɲumankɛla ye i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ i b'a kɛ maaw bɛ ɲina mais Ala tɛ ɲina maa bɛ fɛn min kɛ Ala ɲɛna Ala tɛ ɲina Ala tɛ fisiri wale ye anw de ye fisiri wale ye n'i ye fɛn min k'anw ye n'a diyara an ye don min na an bɛ wale ɲɔgɔn n'a ma diya an bɛ wale ɲɔgɔn dɔn maloya mais n'i ye fɛn min kɛ Ala ye masa Rahamani a tɛ ɲina n'i ye ɲuman kɛ a bɛ sara ɲuman de la Mamadu Konate a ɲuman minnu kɛ a bɔnnaw de bɛ san o san an bɛna nin de kɛ o don Ala sago i sago ka bɔ kuma na. Mɔgɔ fɔlɔ mɔgɔ kun don c'était non public on faut k'a yɛrɛ ye il a tout le temps pensé aux autres avant de penser là c'est-à-dire miirila tɔw la yan'a ka miiri a yɛrɛ la quoi bon o de y'a kɛ a ye Mali sɔrɔ ka farafinna sɔrɔ ka farajɛla sɔrɔ parce que il a toujours œuvré dans la solidarité pour la solidarité foroba o de ka d'a ye donc an b'o de an yɛrɛ b'o taabolo de kan. Cɛkɔrɔba an bɛ dugawu k'a n'a bɔnnaw bɛɛ ye halisa Ala ka hinɛw bɛɛ la Ala ka yafa k'u ma u y'an kɔn kiti min na Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ bɛ taa jɛ min na Ala k'o nɔgɔya. Ne ni cɛkɔrɔba ma gɛrɛ ɲɔgɔn na dɛ ne tun bɛ lamɔ la n kɔrɔmuso bolo n'a taara campagne na dugu min na Kucala Kɛɲɛba o de y'a laban ye ne ma gɛrɛ a la kosɛbɛ ne tun denmisɛnninma don n'a taara jama ka ca anw tɛ gɛrɛ yɔrɔ sɔrɔ a bannen de ne nana Bamakɔ. To ni ɲugu k'a tun b'o fɛ an b'a fɔ basi ni ɲugu futo ni ɲugu hali salo mɔdenw y'a réclamé an ye misiba faga u ye ka basi ni ɲugu tobi u y'o dun sisan ɲinan kɔni an b'u kɔnɔ u bɛna min fɔ Ala ka bɛɛ hinɛ s'u ma ka k'a ni mumunu jɛ ye san wɛrɛ an kɛnɛ k'a kɛ. Ayiwa Falaye nin kɛra sɔgɔma Lazara waati Lazara seli bannen min ye Camulakaw ye ka bɔ Dar Salam ani Bamakɔkura misiri maaw Bayisa Kone ninnu n'u ka ani Jawaraw u bɛɛ lajɛlen nana kɛnɛ kan premier ministre kɔrɔ 3 tun bɛ yen min ye Usumani Yusufu Mayiga ye Modibo Sidibe ani Mokhtar Wane jamanakuntigi ka conseil spécial ni o ye Agibu Danbele n'an b'a wele ko junior ale fana tun bɛ ministre fana tun bɛ ani CNT mɔgɔ caman an tɛna se ka bɛɛ tɔgɔ fɔ yan nka kɛnɛ kan e ni ne fana tun bɛ jaw e y'olu ta. Ne ye Alima Konate ne ye Mamadu Konate mɔden k'aw jaabi aw ye ɲininkali minnu kɛ Mamadu Konate tangana ka a y'a sɔrɔ ne ma bange nka an ye min mɛn an faw da an n'an baw da an mansaw da o ye k'a fɔ avant toute chose Mamadu Konate famille mɔgɔ de c'est quelqu'un il s'est battu pour la famille avant tout du ka fara ɲɔgɔn kan denw ni mɔdenw bɛɛ ka kɛ kelen ye donc n y'a ka taabolo ye kabila kɔnɔ Mamadu Konate n'a bɛ politique baara daminɛ école karamɔgɔ de a y'o de formation kɛ a ye tɔgɔ min sɔrɔ Mali la a ye bonya min sɔrɔ jama min tugura la u tugura la avant tout o baara de kɔnɔ a kɛra denmisɛnninw fɛ particulièrement minnu somɔgɔw fanga ka dɔgɔn dɔɔni a tun b'a fɛ den bɛɛ ka kalan
den bɛ ka se ka chance sɔrɔ ka taa école la o kɛra ka baara fanba ye a ye den caman ladon an ka kabila kɔnɔ den caman lamɔra parce que somɔgɔw bɛ n'u kalifa ma u bɛ n'u d'a ma a bɛ jɔ n'u ka école la taga ye a bɛ jɔ n'u ka musakaw ye u baloli ye fo ka san caman kɛ f'a dɔw bɛ baara ta donc an y'o valeur sɔrɔ an ka du kɔnɔ dɔnniya ɲinini ani ka chance di bɛɛ ma bɛɛ ka dɔnniya sɔrɔ k'a to assemblée la France fana a y'o baara kɛ baarakɛlaw ka droit bɛ respecté cogo min injustice bɛ bɔ a ko la cogoya min na donc an y'olu de apprend a ka ko la mais an bɛ se ka min fɔ avant toute chose et après toute chose c'est que Mamadi Konaté était quelqu'un de fondamentalement humain, quelqu'un de très modeste et quelqu'un qui s'est battu pour les autres. Ne tɔgɔ Zeinabu, Madame Jakite Zeinabu Jakite. Ne ye Mamadi Konaté mɔden de ye. Ne bɛ Mamadi Konaté sɔrɔ bayan fan fɛ. A denmuso fɔlɔ n'o ye Mama Konaté ye. O de den ye ne ye. Donc ne b'a sɔrɔ o sira fɛ. Ne kɔni anw bɛ kɔrɔbaya ka se tuma min na fo sisan min fɔra an ye Konaté kan. Konaté tun ye mɔgɔ ye mɔgɔ ladiri don. Mɔgɔ ɲanama don. Rassembleur don. An b'a ka saya 70e anniversaire de la bi. Donc vraiment an ye min mɛn a kan an bɛ a dɔn k'a fɔ mɔgɔ min don a ye jama fara ɲɔgɔn kan. Il a été le fondateur de l'indépendance du Soudan. A ye école caman kɛ et puis il a été un instituteur aussi. Donc anw ye a mɔdenw ye. Anw fana an b'a ɲini bɛɛ fɛ. Jamana vraiment an ka fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ ka kɛ kelen ye. Ayiwa n'o kɛra jamana bɛ taa ɲɛ. An bɛ waati min na sisan an b'a ɲini mɔgɔw fɛ fana Ala ka jamana sumaya. Ala ka basigi don Mali kɔnɔ. Ala ka Mali vraiment Ala ka basigi. Ala ka jamanadenw Ala k'u lafiya. An bɛ hinɛ lase ni kuranɛ kalan na k'a lase foli bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mamadi Konaté ka kuranɛ kalan ye pour que ka dugawu lase jamana ma k'a lase banbagatɔ bɛɛ ma. An bɛ yan bi an bɛ yan o dugawu lase la parce que bɛɛ b'a dɔn jɔyɔrɔ min b'a la jɔyɔrɔ min Mamadi Konaté la Mali kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn ko a ye ko min kɛ Mali père de la nation dɔ don. Olu de sira bɔ an bɛ sira minnu kan sisan donc k'a fɔ ka o dugawu lase ka mɔgɔw fana wele mɔgɔw k'u ladege a fɔra yan mɔgɔw k'u ladege u ye baara min kɛ Mali pour que an fana ko baara lase président Asimi b'o baara de kan donc ka dugawu lase Mali bɛɛ ma kuranɛ min kalanna Ala ka kuranɛ kalan caya dugawu fɛn fɛn kɛra Ala ka jamana ka nafa bɔ a dugawu la Ala ka hinɛ lase fure bɛɛ ma Mali fure bɛɛ surtout événement minnu kɛra sisan minnu binna o événement na ka dugawu lase Ala k'u sɔn sumaya Ala ka fanga di an yɛrɛ ma ninnu Mamadi Konaté ninnu ye kɛlɛ min daminɛ Ala ka fanga di an yɛrɛ ma an ka se k'o kɛlɛ continuer pour que Mali ka hɛrɛ ka se ka b'o la. An ka jamana kɔkan kibaruyaw la an b'a daminɛ bi ni an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ yan fɔlɔ hanfala ye parce que dɔgɔtɔrɔsow ɲɔgɔndan min bɛ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ san o san ɲinan ta yota de bɛɛ dan dɔgɔtɔrɔso min bɛ yen bi n'o ka dɔgɔtɔrɔsoya baara dafalen don a fɛ n'a bɛ kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ o ye yota dɔgɔtɔrɔso i b'a dɔn olu b'a fɔ k'olu bɛ ɲɛ furakɛli de kɛ kununko mɛ kalo tile 11 dɔgɔtɔrɔsow ka ɲɔgɔndan jaabi ale bɔra min ye yota ye ale de kɛra fɔlɔ ye kuru 165 ka fala ye olu ye 148 sɔrɔ mun dar'u ka o ye hôpital du Mali ale kɛra filanan ye Kati dɔgɔtɔrɔso o ye jɔyɔrɔ sabanan o ta kɔkan kibaruyaw la sa burkinabéw y'a yira kununko k'a yira sa k'a fɔ ko min ye bagan bɔli kɔni olu fɛ yen k'o jɔra ko fɔ waati min
wala ale tegano blara ka ministre dama dɔw fɛ minnu bɛ jago ko kunna sɛnɛko kunna ale ni sɔrɔ ministre olu ye sɛbɛn fasiri sa ko k'a yira bɛɛ lajɛlen na ko bagan kɔni tɛ bɔ Burkina ale da fɛ tuguni ka taa n'a ye jamana wɛrɛ ka fɔ waati min Nizɛrikaw fɛ olu fana ye a yira sa k'a fɔ ko nin waati in na kunnafonidila minnu bɛ yen n'o ye nanzara kunnafonidilaw ye ko ka olu dulɔw fɛ yen u ka observateur bɛ yen n'o observateur national de la communication ONC n'o ɲɛmaa bɛ Ibrahim Manzo Jalo bolo ale y'a yira sibiri don sa ko o kunnafonidila ninnu kɔni ka kunnafoni Niger jamana kan o ka jɔ fɔlɔ kunnafoni gafe minnu don 9 don a bɛɛ lajɛlen ye nanzaralakaw ta ye k'u ka baara jɔ nin waati in na Nizeriyakaw fɛ diinɛ batobaw ale ni wajulikɛla Nizeriyaka dɔw fala ye 10 olu kɔni tununnen don fɔlɔ waleya ninnu kɛra ka kɛ ni yɔrɔ min ye a bɛ fɔ min ma sa ko Lac Tchad o masuruna la sa waleya cɛjugu in kɛra ye a dun yirala fana ka bɔ sa ko Tchad wolomasi taw ye gosili kɛ ka ɲɛsin Bamajɔ ni Jugawale kɛbaw ma yalama maa kofɔlen ninnu b'o o la wa u t'o la wa ɲininkali to min bɛ o yɔrɔ la nin waati in na Faransikaw fɛ min ye Nicolas Sarkozy ye i b'a dɔn k'a fɔ ale bɛ kaso la fala ye kaso la don min don tuma dɔ la u b'a minɛ tuma dɔ la a bɛ taa ka so nka nin waati in na sa a ye wele de k'a fɔ ma ko appel ko cour d'appel k'a lajɛ sa k'a fɔ ko ale sen tɛ maa minnu ye jɛra ka bɛngali kɛ ka ɲɛsin jamana musakaw ni fɛnw ma min ye cour d'appel ye ale ko kiiri tigɛ ko fɔlɔ min kɛra ale tɛ se ka i pan o kunna ale bɛ dan o ma fala cour d'appel filɛ nin ye n'i taara yen i kiiri ko fɔlɔ min kɛra ale bɛ se ka dɔ de bɔ a tɛ se ka fɛn fara a kan bon maaw bɛ ban ka taa ye mun na parce que u b'a fɔ ko tuma caman u man teli ka première instance ale sɔsɔ o de la maa caman tɛ sɔn ka taa la u b'a fɔ ko bon parce que ni i pan o fana kunna sisan ni cour d'appel fana y'a ka kiiri bɔ k'a bin jaabi bɔ k'a bin n'i ko k'i ma jɛn n'o ye n'i taara cour suprême na kiiri tɛ kɛ yen maa ti wele ye dɛ ale b'a fila de da ɲɔgɔn kɔrɔ première instance deuxième instance jumɛn ka ɲi ale b'a ka sugandili de kɛ o la maaw t'o de faamu kiiri ko la sabu u b'a fɔ k'an ye appel kɛ k'a ma abouti appel abouti ka gɛlɛn dɛ fala ye a ma nɔgɔn nka ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma Espagne kaw fɛ yen a yirala sa k'a fɔ ko olu bɛna fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ta sabula toto kinda bana ale ni ɲinɛ kinda bana fala ye o min yera pankuru bato dɔ kɔnɔna na k'a kɔlɔlɔ bɛ ka bonya bi Espagne kaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye sigana 2 yera kɛrɛnkɛrɛnnen la Américain dɔ ani Faransi muso dɔ ko olu kɔni ko banakisɛ in yera olu la olu bɔra pankuru in kɔnɔna bato in kɔnɔna na k'olu na fɛɛrɛ ni dabali tigɛ sa yaasa u bɛ se ka kisi bana in ma cogo min na min ye Irankaw ye u ko k'olu bɛna taa kɛlɛ b'an bolo ka fan bɛɛ lajɛlen fɛ nka u ka sɔrɔ minnu bɛ yen bi n'olu kumana n'olu ma olu ka di u ma min ye o laɲini min kɛra Iran fɛ ko Trump kɔni ale ma sɔn o ma fɔlɔ sabula Iran bɛ ka min ɲini o ti Trump sago ye nin waati in na nin fɔɲɔgɔnkɔ min kɛlen filɛ nin fala ye o ye taji sɔngɔ yɛlɛ tuguni ni basigi tɛ yen dɔrɔn taji bɛ yɛlɛ de o n'u ye sɔnɔgɔya kɛ taji bɛ jigin donc nin waati in na Iran ni États-Unis ko kuma ɲɔgɔnya bɛ sen na min ye irisiw yɛrɛ ka lasigidenw y'a yira sa Pakistankaw ka jamana cɛ siranabɔ minisiri ale tun bɛ irisilakaw fɛ ale y'o kibaruya di bɛɛ lajɛlen ma ko maa ka bila u kunna ko kuma ɲɔgɔnya bɛ yen dɛ ko wa fana ko ɲɛ bɛna sɔrɔ a la États-Unis ni Chine min ye États-Unis jamanakuntigi ye n'o ye Donald Trump ye ko ale ye wele bila Xi Jinping kan yaasa u ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ mai kalo tile 13 n'a tile 15 ka hakilina jigi kɛ sa ko Chine ni u bɛ se ka kuma cogo min fɛɛrɛba minnu bɛ yen ani degunba minnu bɛ yen u bɛ se ka kuma olu kan cogo min na min ye bana jugu in ye hali bi fala ye toto kinda bana ni ɲinɛ kinda bana n'a bɛ fɔ ma ko antivirus ko ale kɔni yera Faransika dɔ la min tun bɛ bato in kɔnɔna ni muso don maa kofɔlen ale nana Faransi jamana kɔnɔ nka min ye Faransikaw yɛrɛ ka minisiri min bɛ kɛnɛ ko kunna n'o ye Stéphane Rissi ye ale ko nin ye maa 22 ye Faransikaw fɛ bana in bɛ min na han a carinni u bɛ ka siran o de ɲɛ kɔkan kibaruyaw n'an bɔra olu la an b'a yira sa k'a fɔ bi an b'an ka babu kuncɛ ni dusukasi ye min ye an ka jabɔlangana dɔ n'o ye Sidi Fasara Jabate CNSM na ale dɔnnen don jabɔko la a dɔnnen don kosɛbɛ ɲɔgɔlɔn a y'o kɛ min ye ja ta ka ja baara ja fɛn suguya bɛɛ lajɛlen a y'a jɔniyɔrɔ fi o bɛɛ lajɛlen na maa kofɔlen ko ala y'a ka kalifa minɛ a la kununko ntɛnɛn n'ala sɔnna ma a ka janajaw bɛ kɛ bi nɛgɛ kanɲɛ 16 a yɛrɛ ka so kalabankɔrɔkaw fɛ yen an bɛ dugawu kɛ sa ko ala ka Sidi Fasara Jabate ala ka dayɔrɔ sumaya a y'an kɔmi kiti min ala ko nɔgɔya n'a bɛ taa jɛmi ala ko nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn min ye maire ye n'o ye Jalafarakaw ka maire Seydou Sako Siriman Bacili monsieur le maire k'a fana fo min ye Thierno Oumar Assi Diallo ye le jeune
an tɛ ɲinɛ Jaba Sidibe kɔ fala ye fulamuso a n'a ka filen nɔnɔ dafalen don kosɛbɛ Sori Kɛmɛso k'a fana fo ale ni Bayiba mairie district kɔnɔna na caman Diko ale bɛ moto taxi de boli fala ye k'a fana fo caman ko ale ye filaninw fa de an b'a fɔ Ala ka filaninw balo Ala ka u famama k'u bamama sɔgɔmada in na ta k'o minɛn jɔ yan ni Ala sɔnna ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ